Assalamu alaikum. Aw balimakɛ n'aw denkɛ de don Malikura chaîne toujours ka na ka bɔ bi an ka formation de toujours formation bɛ tali kɛ Windows 10 kan an filɛ nin ye o sigi sen duurunan de la donc an bɛna baro kɛ fɛn min bɛ tali kɛ fenêtre kan donc n'i ye application min dayɛlɛ an b'a fɔ ko a bɛ fenêtre min dayɛlɛ donc o fenêtre an bɛna ye o fenêtre ninnu bɛ gérer cogo min u bɛ labaara cogo min donc sisan n'an y'a jateminɛ an bɛna ye par exemple sisan ni ye explorateur de fichier dayɛlɛ donc a bɛ fenêtre min dayɛlɛ o de ye explorateur de fichier fenêtre i bɛna ye bon n ka fichier bɛ yen tout ça an bɛ bureau de kɔnɔ an taara document tout ça bref nin de ye fenêtre nin de ye fenêtre a ye min dayɛlɛ donc ni n cliquera nin yɔrɔ in na donc n bɛ se ka a dɔgɔya dɔɔnin bon ni n cliquera a kan tuguni n bɛ se k'a bonya donc ni n cliquera tɛrɛnin mun filɛ nin ye yan n bɛ se ka a dɔgɔya k'a bɔ yen pepewu donc a bɛ segin ka na explorateur de fichier la donc o kɔrɔ k'a datugura o kɔrɔ tɛ k'a datugura juste an y'a dɔgɔya ka bɔ yen pepewu ka bɔ écran kan par exemple ni n cliquera ni y'a cliquer tuguni a bɛ na o nɔ kelen na tuguni donc ni n bɛ fɛ k'a datugu complètement n bɛ croix rouge in digi donc ni ye courant in digi o la a datugura i b'a ye ko ni ye explorateur de fichier lajɛ zen na donc n ka fenêtre tɛ yen bilen donc o tun ye fenêtre ninnu a dɔgɔyali n'a a bonyali bouton minnu bɛ sanfɛla la tan mais i bɛ se ka a dɔgɔya ani ka bonya hakɛ min fana ka di ye par exemple n'i nana droite fɛ sisan imaginons sisan n ka Firefox fana dayɛlɛ n ye Firefox fana dayɛlɛ donc n bɛ fɛ ka donc n ye Firefox dayɛlɛ k'a bonya donc n bɛna ale dɔgɔya donc imaginons n bɛ fɛ ka n ka explorateur de fichier n bɛ fɛ ka a bonya dɔɔnin ka tɛmɛ nin kan donc n bɛ se ka na fenêtre bɔrɔ ninnu na donc n ka curseur bɛ falen ka kɛ flèche kun fila na donc ni y'o kɛ sisan n bɛ cliquer n ka clic gauche la donc souris kan bouton min bɛ ɲuman bolo yan fan fɛ donc n clic kelen bɛ to kan k'a déplacer ka taa donc a bɛ nin côté filɛ côté gauche la donc a b'o côté bonya dɔɔnin ou bien n bɛ se ka taa ni n fɛ ka côté kini n bolo yan fan fɛ de bonya donc n bɛ taa kini n bolo yan fan fɛ n bɛ o position kelen de kɛ ni n bɛ fɛ ka a fila yɛrɛ bɛ bonya ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ se ka na yan donc n ka flèche bɛ yɛlɛma tuguni a bɛ kɛ diagonale donc n b'a bonya ka taa donc a côté fila de bɛ bonya bon n bɛ se ka sanfɛla bonya ka dugumala bonya en même temps n bɛ se k'a bɛɛ bonya ɲɔgɔn fɛ donc o la a bɛ fenêtre bɛɛ bonya ɲɔgɔn fɛ bon n bɛ se ka dugumala dɔrɔn bonya ou bien k'a surunya dugumala fɛ ou bien k'a bonya dugumala fɛ n bɛ se k'a bonya sanfɛla fɛ ou bien ka dɔgɔya sanfɛla fɛ ou bien ka bonya sanfɛla fɛ o bɛɛ bɛ yen donc a bɛ se ka kɛ sisan n bɛ nin kɛ mun na n bɛ fɛ ka nin fɛngɛ ta donc hop sur PC n bɛ fɛ ka nin fenêtre dayɛlɛ tan donc n ka Firefox fana bɛ yen n bɛ fɛ k'o fana dayɛlɛ a kɛrɛfɛ donc n ka se k'u fila lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ se k'a kɛ tan donc n'a sɔrɔ ni n bɛ fɛ ka nin dɔgɔya dɔɔnin n bɛ se k'a dɔgɔya dɔɔnin donc o bɛ yen donc en même temps ni n bɛ fɛ ka par exemple an ko n'an bɛ fɛ k'a bonya fo n ka nin carré in de digi mais raccourci wɛrɛ bɛ yen ni n nana sanfɛlanin na sisan sanfɛlanin na yan camancɛ yan fan fɛ donc nin yɔrɔ in na sanfɛla la ni n bɛ fɛ ka nin fenêtre bonya n ka explorateur de fichier n bɛ fɛ k'o bonya ka écran bɛɛ ta n bɛ na yan dɔrɔn n bɛ double clic k'a kan donc n bɛ cliquer ni souris bouton min bɛ ɲuman bolo yan fan fɛ n bɛ cliquer o kan siɲɛ fila donc ni n y'o kɛ dɔrɔn pum a bɛ bonya ni n seginna o kan pum a bɛ dɔgɔya ni n y'o kɛ siɲɛ fila a bɛ bonya ni n y'o kɛ siɲɛ fila a bɛ dɔgɔya donc o bɛ yen donc en même temps n'a y'a sɔrɔ fɛnɛ n bɛ fɛ ka nin par exemple nin ka bon donc a ka bon n bɛ fɛ k'a dɔgɔya je suis pas m'a obligé ka na yan k'a fɔ ko n b'a dɔgɔya après n bɛ na yan n bɛ nin bonya ou bien n bɛ nin pour ka fɛngɛ n bɛ nin dɔgɔya après n bɛ sɔrɔ k'a cliquer pour ka se ka nin labɔ o tɛ n bɛ se k'o kɛ mais o ka jan
sûrement aimé, mais c'est qu'on a cliqué direct à l'icône quand barre de tâche en fait. Ni cliquer quand on a droit, ni cliquer quand on a siga non. Donc ni me faire à bouer. Par exemple, Firefox ou flène, me faire à Firefox bouer. Maintenant à icône mon flène barre de tâche, moi cliquer quand on a bouer. Donc ni me faire à droit lancer, moi au lancer. Donc au sûrement. Donc imaginons fenêtre. Absera que ni le fenêtre fla dans l'élément menébolo. Donc on me fera barake à fla là. Donc mais bon, me fait à fla avec taille clé dans écran bêta. Mais ça va minke oyeni. Ibe ika fenêtre clenta. Iba agun kana fo ika écran dana. Côté droit iba gun kana fo ika écran dana. Donc elle est beka abna écran chamancheta. Donc ensuite, il fera application flana fenêtre flana minta mumla ika écran côté flana fenêtre ibota. Donc là, il se barake à flabe konana kanyeshi normal. Généralement, il se kena sur ni fin d'obé ni écran il fera fin de semaine ni côté fenêtre. Donc il se keni application be na sur ni fera barake application fla non fait par exemple il flali keni application konana même tabi barado keni application konana donc il se ko flabe fenga nyoma tenchubala donc on le fenêtre comment au sigise donc ka ayira la fenêtre nous se ka utiliser chogomi am se ko labara chogomi donc ka fo ka wala nyumando ka fo ka vidéo ka partager ko sobe donc on a continué toujours en information qu'on a donc faut passer à dana la sonama à kambe ni on a vraiment assalamu alaikum.